Aya an balimaw aw ni tile. N bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an ka kɛnɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen ye. An bɛna mana min bɔ aw ye bi, an bɛna baro min kɛ aw ye bi. Aw yɛrɛ ye mana min ɲininkali kɛ ko k'o bɔ, ko jagoya furu mana, jagoya furu a n'a conséquence. An bɛna jagoya furu mana min bɔ bi. Aw minnu bɛ an lamɛn, aw dɔnyɔrɔ caman bi sɔrɔ mana in na, ka d'a kan n da bɛ se yɔrɔ dɔw ma, dɔw b'a fɔ ko hali karisa ka furu a kɛra tan. An bɛna mana min bɔ bi. An bɛna cɛkɔrɔba dɔ ka mana bɔ, maakɔrɔw ka yafa n ma. Cɛkɔrɔba min kɛra sababu ye k'a den ɲuman in ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ, k'a sababu k'a ka jagoya furu ye. Furu ka di de, ni furubaga fila ni bɛ ɲɔgɔn fɛ, o furu kuma man ca. U ka ko bɛ ku ɲɔgɔn na. Nka n den de ye, ne de y'i wolo, a y'i diya, a m'i diya, i bɛ taa karisa ka furu de la. N'i ma sɔn, n b'i faga, n bɛ nin k'i la, n bɛ nin k'i la. O furu kɔnɔ kuma ka ca. Nisɔndiya ka dɔgɔ o furu la. Bonya t'o furu kɔnɔ. An bɛna o mana dɔ bɔ bi. Mana nin tɔgɔ ye ko jagoya furu a n'a conséquence. Dalabugu tun ye dugu de ye. Nin mana nin kɛwale kɛra dugu min na, dugu nin tɔgɔ ye ko Dalabugu. An ka cɛkɔrɔba kelen tun bɛ yen ko Tura. Tura tun ka farin. Bɛɛ bɛ siran a ɲɛ. Ka d'a kan ancien kun don, ancien combattant kun don. O don tile ma, muso tun b'a bolo ko Ɲata, o y'a muso ye. A ye den sɔrɔ, denmuso in ka ɲi kosɛbɛ. Kabi den fitinin a cɛ cayara. Min mana na, Tura nin den nin ye ne muso ye. Denmuso in cɛ ka ɲi kosɛbɛ. U bɛ den nin wele ko Sulani. Sulani tun ye muso ɲumanba ye. Dɔw ko k'a cɛ ka ɲi ko Sulani. Sulani, a san 7 a donna l'école la. A hakili ka di, a ma redoubler tile kelen. A b'a fa bonya, a b'a ba bonya. Sulani bɛɛ y'a kanu. A nana se san 12 la, ani maa minnu ye filan ye, a kalanna ka tɛmɛ o kan. Kabi Ala ka Sulani da, a ma maakɔrɔba da la min na. Ala bɛ den dɔw da k'u ladabu. Ala ka den ladabulenw bɛ yen. I b'a sɔrɔ a dɔw bɛ yen hali u ni fa ni ba tɛ ɲɔgɔn kɔrɔ nka u ladabulen don. Sulani, a si sera san 14 ma waati min na, a ye defu kɛ. O waati a ye nɔti min sɔrɔ maa si m'a sɔrɔ. A ka npogotigiya daminɛ, a ko ka di fa ye, a ko ka di ba ye, a ko ka di bɛɛ ye. Kamalenba dɔ bɛ yen, u b'a fɔ a ma ko Bagi. A tun b'a yɛrɛ wele ko ne Bagiba, musow ka den man di, o y'a tɔgɔ ye. O Bagi, o nana jateminɛ yan. Wari tun b'a kun o don. Magasin tun b'a bolo, a bɛ ɲɔ feere. A ko nin dennin ko ka di ne ye dɛ. Nka Bagiba, Tarawelelaka kun don han, kamalenba belebele. O Bagi ni, a ye maaw bila ka na se cɛkɔrɔba ma n'o ye Tura ye. A ye Tura fo, jeliw nana ko cɛkɔrɔba, an nana den ɲini, an b'a ɲini Bagi ye. A yɛlɛla. A ko n den jumɛn? A k'i denmuso min n'a bɛ l'école la n'a tɔgɔ ye ko Sulani. A yɛlɛla. A ko tiɲɛla den nin bɛ kalan na, nka furu fana ye furu de ye. N'o tɛ ɲinan yɛrɛ a bɛ defu la. I ko Ala ka ko. Bagi yɛrɛ, a ye denni
m'i kunbɛ a taatɔ lɔkɔli la a y'a ka kanuko kuma fɔ a ye Sulani kasira a ko Bagi i bi yafa n ma ne bɛ taa kalanyɔrɔ la Bagi a ye Sulani ɲini kanu na a m'a sɔrɔ a y'a kɛ furu ye o don ciden nana du kɔnɔ ko Bagi b'a fɛ ka Sulani furu tura a ye ciden bila k'a denmuso wele ka na a ko bɔn i furubagaw nana yan Bagi fa ni ne bɛɛ ye teri ye nin bɛ komi balima furu de n b'a fɛ k'i di Bagi ma Sulani kasira a ko ne fa a ko naamu a ko n b'i deli Ala kama kira kama i t'i jɔ ne ka kalan dɔɔni kɛ a ko o dɔ wɛrɛ fɔ n ye e bɛ kalan mun na n ka muso bɛ kalan a cɛ de ne tɔgɔ ye ko Tura kabi Ala ka dan filaman tɔn dan tɛ sira maa ɲa anw tɛ muso ɲininka a ka di a man di ye la koyi ni min ka di anw ye an b'i di o de la anw mɔn'o de la n b'i di Bagi ma wa i bɛ fura ma denmuso kasira a ko baba n b'i deli Ala kama kira kama i jɔ n ka defu kɛ n ka defu sɔrɔ n ka kalan ni ye Bagi sɔrɔ ni n tilara min cɛ min ka di i bɛ n d'o ma a ko ɲɛti n tɛ sɔn denba n'o ye ɲɛta ye a y'o wele a n'o fana kumana a ye kuma kelen da o tulo kan o ko Tura ne bɛ e kɔ koyi bidenw tiɲɛnen don n'i ma den di a di wagati i b'a sɔrɔ a bɛ tiɲɛ o don tile ma Bagi ka woro bɔra k'a fɛn bɛɛ kɛ Sulani tɛ Bagi fɛ bi a t'a fɛ sini a kanu foyi t'a la n'a ɲɛ dara Bagi ka f'a jaabi tigɛ Bagi bɛ yɛlɛ kwa a b'a fɔ Sulani ye e ne ka dandana basa de i bɛ da ne ko cɛ i ka manaka bɛɛ kɛ k'a ban ne Bagi tɛ wa musow ka den mandi de ye ne ye koyi ne bɛ n tile kɛ a da ka bon a bɛ kuma ka wasa a tɛ siran maa ɲɛ cɛkɔrɔba nana Bagi nana a ma don dɔ a ko baakɔrɔ a ko naamu n b'a fɛ ni muso ka to ka bɔ a ko tɛ baasi ye ne y'a d'i ma o don Sulani siranna Sulani ye jagoya bana bɛɛ kɛ o don f'a bɛ yɛrɛ o don cɛkɔrɔba ko Sulani ma a ko n'i bɛ sa i bɛ sa n y'i d'a ma de d'ailleurs yɛrɛ n'i m'i tile Bagi ma i ka kalan b'a tiɲɛ n bɛ taa f'i ka lakɔli karamɔgɔw ye u k'i ka papiye bɛɛ labɛn kalanko banna Sulani sɛgɛnna Sulani commencera a bɛ fasa Bagi bi kamalenbaya la don o don Sulani b'a ma tulo la ani karisa bɛ kanu na ani karisa bɛ ta a bɛ da bɛɛ la dununkɔrɔ kunkolo don a b'a kama gosi ko wari b'ale kun ni wari b'i kun i b'i sago kɛ Sulani Ala n'a tora ka fasa hami bolo u ye nkalon d'a la k'i b'a sɔrɔ a kɔnɔma don cɛkɔrɔba ko n'i kɔnɔma don i bɛ sa n'i fasali i kɔnɔma don cɛkɔrɔba yɛrɛ ancien n'o ye Tura ye a y'a denmuso ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa lajɛ k'o kɔnɔma don dɔgɔtɔrɔw y'a lajɛ u ko cɛkɔrɔba ko naamu u ko nin den an t'a dɔn fɛn min b'a la kab'a wolola a tɛ cɛ dɔn cɛkɔrɔba dabali banna ye nin bɛɛ la Tura ma sabali den ni hinɛ m'a minɛ Bagi nan'i kanto a ko ne yɛrɛ b'a fɛ ka muso ladon de o bi kɛ waati min defu tɔ yɛrɛ man ca o don tile ma maaw ye delili kɛ ko k'u jɔ fo defu ka kɛ o defu kɛlen Sulani ye numéro min sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛɛ maa si m'a sɔrɔ karamɔgɔw bɛ dabali banna a la fɛn bɛɛ 100% a y'o de kɛ a ye 20% 40% fɛn fɛn kan ka kɛ 20% 40% 60% confiance a y'a bɛɛ sɔrɔ o dabali banna a la cɛkɔrɔba labɛnna sisan ka taa fɔ lakɔli karamɔgɔw ye ko k'ale den ka papiyew labɛn ka d'a ma k'a b'a bɔ kalan na a y'a den di cɛ ma lakɔli karamɔgɔ min b'a kalan o kasira o tɔgɔ ye ko Baba a ko ne fa Tura
aki den nwan shi ta na okoli na ya abi ma bonya be kalange ale de be ka nkuna wolo okoli pepe farla nwan ka nyina ka kalaki aye noti min so aye kala mi nge mashima ke ako muso na kungolo na ga kalambe chetai nyadi chema kadaga ni ya to lokol labe chin ako fa ako choroba mi deli choroba ni mason